الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا وشفيعنا وطب قلوبنا ونور أبصارنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته الغرد الميامين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان أحباب رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة يا ربي على كامل هرلا. آمين. على كان سبوا دم. آمين. على كان قال لنينو سبتي. آمين. على كان جيني. آمين. على كان الله راني. آمين. على كان دواني تورو بيتشي. آمين. أما يرى فتشكمي على كان جتي. آمين. أمسرامي على كان دشوما. آمين. آمين. على كوكي البيت هرما كم. آمين. آمين. أما تبا مينغا كنا كانوا يسيرنا ليه. على كان كو كما. آمين. على كان بيرفله ni aka hinay آمين. آمين. بجاه الرسول صلى الله عليه وسلم. سليم. سنغري. وقف الأسلام وبشينا. نجار على أمبي سيدنا ليكا كنكا. ودو. سنغري. أمبي أسد الله الغالب ليكا كنكا. سكتولا. أمبي تشاو تشيكا كنكا. كين. أمبي سرفوفا. أنو موكي. أمباكا كنكا شينا. والله أصلا. كاينينا على في ربي على كان نفني علي بركاي. آمين. آمين. بشينا. نعم. أنا ودوني مغباو تقولا. شيخنا الفاضل. أستاذنا المبجل. نعم. الفجل. ودو. أنا كفر أنكرم غوكا السيد مبلمين جام. جام. أنا نيمغباو بتقولا شينا. أمي بفوكا ببركادا كبي ولا يمانتو. ويلامني إن شاء الله. وكفى. نعم. نكنا باينغا. أمي دعوة كانغرام غوي. أنا كام. أنت جلو سمابا. سكتولا. الله سيدنا لي. والله أصلا. جيغلابا. ودو. دسكون كندابا. جين. سنجي وتكوبا. سكتولا. فروق لابا. والله. سيجنيو تشبمبا. ودو. فامو كبا لادري. جين. الله فولي تشاو تشي. سكاي. الله أكبر. عالم العلامة بدر الدجى السيد الشريف عثمان مدان هيدرا. هيدرا. والله ودي سناري. Ali batunu ali bambulo ya. Jee, keneka. Ali biya. Abiande wallahi. Ali bitunu na farkolo de. Naam. Nga ali ka bara ti tunu yani diɲɛ wuli cɛ. Ayi, o tɛ tunu. Wallahi. Ali bɛ se ka tunu ni a farikolo dali de. Naam. Nga a nɔ bɛ to dugukolo kan yani diɲɛ wuli cɛ. Jee, keneka. A nɔ belebele dɔ o de ye Seyid Sherif Usman Madan Haidara ye. Haidara. Allahumma salli wa sallim wa sallim wa barik ala kalimati dole garawa ko kuti jiyo Allahu akbar ala kana chine sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni jirawa ala transfer ami ta yoro kundi alama ami jabru na amatu akirema ejoyi Allahu akbar aljamu yara tawaddara akramu bila ni karada imam Jafar Sadiq da kalansula da universila atuga Jabir bin Hayyan Jabir bin Hayyan ana wala min Jafar Sadiq la wala min kakirin tala ko kula tanyo kakirin tala masabba ko da filisi yana ko kuma fili wallahi folo amba da mani abi joro jumen di aw masiti ala nyako da ko la wa kulma ala al ard yuhibbuna amma jotene inda da dina ya ya ilmi wallahi amba kalama ni kenan lunga tan yedudi dawmaya wallahi sebna ni kama kera
hali kulukulu kun t'u bolo yan siga foyi t'o la sangare an b'a fo la ka waleɲuman dɔn ka barika da kosɛbɛ an ba sanuma bɛ kɛnɛ kan naam tanti fatima a bɛ yen fatimatu zahra albatulu alnaqiya o don atahira kosɛbɛ a tɔma bɛ kɛnɛ kan siga t'o la ale sina ka fatimatu zahra ka bangeni ta naam n'a don sera a bɛ nafolo min don a la ala de b'a hakɛ dɔn wallahi siga foyi t'o la tanti fatimata hɔn a don yatimɛdenw ni b'i la hinɛ kɛ ayiwa diɲɛ bɛɛ bɛ bɔ a kalama ko ko dɔ bɛ sen na siga t'o la o ko tora senna bi naam ala sɔnna a ma o fatimatu zahra ko wallahi a bɔra bamakɔ la bi a kɛra diɲɛ fan bɛɛ fa ye kɛnɛ i kan mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka anniversaire bɛ kɛ yen wallahi an b'a ɲini ala fɛ ala ka tanni famata sara o la ami ami o kɔfɛ naam an ba ahan n'o ye tante ayisa ye o don ale ye huseni ta kosɛbɛ n'a waati sera a b'a ka nafolo bɔ k'a don a la wallahi aa silamɛw huseni ko bi diɲɛ bɛɛ bɔra a kalama bɛɛ a sababu y'an ba ɲuman de ye o don tante sangare ayisa wallahi an bɛ dugawu k'a ye nin kɛnɛ kan ahan ala ka sini kɛnɛya di an ma ami ami o kɔfɛ an ba sanuma naam halima o don ale ye imamul hasan ahan imamul hasan o don hasanul mujtaba wallahi ale fana y'o ka anniversaire ta o kɛra sangare n'a don sera naam a bɛ kobaw k'a la sigai diɲɛ bɛ bɔra kalama bi tiɲɛ hasani ko ye a bɛ jɔyɔrɔ jumɛn di anw ma setigi ala ɲɛbolo han i bɛ dɔɔnin de fu foli la wallahi allahumma salli ni ala ye mɔgɔ sara ka ban sara wɛrɛ t'o kɔfɛ pewu an b'a ɲini ala fɛ sirifilaba ninnu ahan ala k'u sara ami ami ala k'u sara ami o kɔfɛ a silamɛw naam an bɛ cɛba min ka kɛnɛ kan bi n'o ye amirul mu'minin ahan ali ibn abi talib wallahi a sangare o don koyi n'ale fɔra ka ban bonya tɔ tɛ kɔ bilen ayi tɛ bilen wallahi naam n'i ye ali fɔ ahan bonya tɔ tɛ kɔ bilen a banna wallahi ala y'a bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan k'a di senna ali ma kɛnɛ kan wallahi ko ali nin y'i ta ye o don o bɛ kɛ o kosɛbɛ n'i siranna ala ɲɛ ala b'i bonya sigai wallahi ala yɛrɛ de bɛ dɔw bonya ka b'u mana diɲɛ kɔnɔ wallahi k'u kɛrɛnkɛrɛn k'u dabɔ a kama wallahi i m'a ye hali kiraw n'u ka kiraya naam ala yɛrɛ k'u hakɛ la wa tilka rusul faddalna ba'dakum ala ba'din allahu akbaru a ko ne ala ta ye kira ninnu ye n y'a bɛɛ ci ahan nka o bɛɛ kɔfɛ ne ala yɛrɛ ye dɔ fisaya u la ka tɛmɛ dɔ kan tiɲɛ o ye tiɲɛ o kɛra koyi sangare o tuma sɛdina ali naam samandiya min b'ale la ahan ala de y'a d'a ma wallahi a k'i wasa dɔrɔn ahan a k'i wasa dɔrɔn naam kira balimakɛ don o don a k'i wasa dɔrɔn naam a ma da kira balimaya ma ahan ale de tilala ka tugu ala kira nɔfɛ k'a ka yamarukan bɛɛ labato naam ni kira ko min ahan sɛdina ali ko ten tiɲɛ o de kama n'a ko a bɛ kuma ahan asilamɛw n'i ye sɛdina ali ka kuma ye n'a yɛrɛ tɛ i t'a ɲɔgɔnna ye diɲɛ mɔgɔ si la wallahi siga t'o la imamu ali naam o de kama a balimakɛ dɔ bɛ yen ahan ibn abbas o don ale ko naam law kanati dunya ahan law kanati biharu dunya midadan ahan wa ashjaruha aklaman naam wa ahluha kutaban ahan فكتبوا مناكب علي بن ابي طالب عليه السلام naam وفضائله من يوم خلق الله الدنيا ahan إلى أن يفنيها نعم. فما بلغوا مئشار ما آتاه الله تبارك وتعالى sigai allahu akbaru عبد الله بن عباس ahan دونولا ميكا كما سيدنا ليكا بونيكا naam أقول نيجي بجي بك دبجي ahan كتلك جي يرد كوكو ولاي naam كاير بتك كبك كلمة كلام ahan كسرك أدم الدين بلا naam فور بلا كوكا جينو فراكا ahan كوكا سيدنا علي على البنية من دام naam على الكرام من دام على الوصف من دام naam كوكو سبي كبو جي دمنا نفوق تاسي جي وليما naam ko ni ye ali ka bonya kila tan ye ka kelen dama ta o la ka tila k'o bɛɛ sigiyɔrɔma tan
ko jinɛ ni adamadenw bi sɛbɛnni kɛ fo ka t'u bolongɔni jɔ wallahi k'u ti se ali ka bonya da la Allahu akbar tete mo kan sangare jɛni bɛ i b'a fɔ ali o te wallahi dɔnni na cɛ t'a bɔ ayi te cɛfarinya la cɛ t'a bɔ ayi wa sabali la cɛ t'a bɔ ayi fɔnisiraya la cɛ t'a bɔ ayi wallahi ali yɛrɛ de ye ali ye sa tiɲɛ kɛnɛ kan a sangare ali yɛrɛ de ye ali ye o dogoyi wallahi a sangare i m'a ye naam ala kira ka hijira don sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salim tuma min ni kafiriw nana ka ala kira ka du entouré ko mamadu bi ko ni an b'i fa naam kabila bɛɛ ye cɛ bɔ Allahu ko akbar bi kɔni cɛ in an b'a ka ko ban bi kosɛbɛ an bɛ ali ko ban bi an bɛ mamadu ko ban bi Allahu akbar asilamɛw naam ala ye hayiba da kira kan ka sunɔgɔ bila kafiriw la naam o kisa bɛ yen nka ne mago t'o la nin yɔrɔ in na sangare nka naam kira dalen kun do yɔrɔ min a ko n bɛ jeni n da yan ka taa n ka hijira la Allahu akbar ni ninnu ye o tigi dalen laala a bɛ k'u kɔnɔ ko muhamadu don ne bɛ taa n ka hijira la Allahu akbar sangare asilamɛw o don ni bolo funna a bɛ da tigiw kun wallahi sahaba kelen bɔ naam silamɛya daminɛ waati la k'o kun tɛ kira ka hijira waati minnu ka bon o kelen fɔ Allahu akbar ati mɛ min y'a bolo kɔrɔta ko mamadu ne bɛ da i dayɔrɔ la n bɛ saya ta n bɛ da i dayɔrɔ la n'a bɛ kɛ mun ye ne b'a garanti e ka t'i ka hijira la ni e sara ni ne sara e bɛ diinɛ lase ne bɛ ni kɛ ka e ni kuma bɔ mamadu n b'i ni kuma bɔ tiɲɛ wallahi ala ni ko b'a ye dɛ wallahi a don ali ma da fiyewu k'a bɛ wuli ayi wallahi a ma da fiyewu k'a bɛ wuli a ko ne bɛ n da de ne bɛ sa mamadu ka ɲɛnamaya sigai Allahu akbar asilamɛw an bɛ cɛ de ka kɛnɛ ka bi cɛ min zikuruhu ibada wa hubbuhu ibada an bɛ cɛ de ka kɛnɛ kan bi ala kira yɛrɛ ko cɛ min hakɛ la ko n'i y'a tɔgɔ fɔ a bila i kunkolo la i bɛ seli la n'i y'a tɔgɔ fɔ a bila i kunkolo la su baraji de bɛ ka d'i ma bato o bato n'i b'o dɔn n'i ye Seydina Ali kofɔli daminɛ fo ka t'i kɛ k'a kofɔli dabila n kɛlen na ala la o bɛɛ de baraji b'a la ka sɛbɛn i kunna kelen kelen Allahu akbar a sangare zikuru ali yin ibada o do wallahi ka ali tɔgɔ f'i da la dɔrɔn i ye bato kɛ tiɲɛ kɛnɛ kan wallahi o de kama Abdullah ibn Abbas kelen a delila k'a fɔ a ko lawi ishtama annasu ala hubbi aliyin lamma khalaqa Allahu jahannama a ko ni diɲɛ kun jɛra ka ali kanu i b'a fɔ a ɲinina cogo min ko ale Abdullah ibn Abbas kalenna ko ala kun tɛ jahanama da tiɲɛ kɛnɛ kan a sangare ko ala kun tɛ jahanama da wallahi sangare ali de ko kira ma ne bɛ n da e ka taa ne bɛ n da e ka taa tiɲɛ ni ne bɛ san bi sa wallahi nka e ka taa wallahi a sangare silamɛw ali de y'i da o do koyi dugu jɛlen n'u y'a ye ali don u ko nin ye denmisɛnnin de ye mais ala de y'a ka hijabu d'a kan n'o tɛ walahi u tun b'a faga tiɲɛ siga t'o la o kɛlen tafsiritigi dɔw ko ala de sɔrɔla ka nin aya in jigi ko wa mina nasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah ko mɔgɔ dɔw bɛ mɔgɔw la olu b'u ni feere de walasa ka se ka ala diɲɛ sɔrɔ ni saya nana u b'u ni di ni tɔɔrɔ nana u b'u ni di ni ɲani nana u b'u ni di walasa olu ka se ka ala ka diɲɛ sɔrɔ dɔrɔn k'olu mago b'o dɔrɔn de la wa ni aya in jiginna ka Seydina Ali de jaza don min a sɔnna k'i da saya dilan kan ko ala kira ka taa tiɲɛ wallahi o do a sangare o aliyi an b'o de ka kɛnɛ kan bi kɛnɛ kan o do koyi i m'a ye ko u ye san 40 kɔ de kɛ u bɛ ali nɛni minibariw sanfɛ kosɛbɛ nka kibaruya sera a ma ko dɔ y'a nɛni don dɔ la ali ko n'i tɛ n dɔn n bɛna n yɛrɛ f'i ye Allahu akbar n'i tɛ n dɔn n bɛna n yɛrɛ f'i ye kɛnɛ kan wallahi
maiga na'am ma caman bɛ yen aha ko fɔ ba ma sɔrɔ o la o wajibiyara k'u yɛrɛ fɔ wa Seydina Ali a y'a yɛrɛ fɔ nin don tiɲɛ a ma fɔ ba sɔrɔ a yɛrɛ la wallahi sangare o de y'a kɛ a ko cogo di na'am a ko Muhammadu nabiyyi akhi wa sihri aha wa hamzatu sayyidu shuhada'i ammi na'am wa ja'faru alladhi yudhi wa yumsi نعم يطير مع الملائكة ابن أمي aha وبنت محمد نعم سكني وعرسي مشوب لحمها بدمي ولحمي نعم وسد أحمد ولدايا منكما فمن منكم له سهم كسهمي سبقتكم إلى الإسلام ترا غلاما ما بلغت أوان حلمي نعم ما بلغت أوان حلمي aha أنا البطل الذي لا تنكروه ليوم كريهة وليوم سلح وليوم سلم وأوجب لي ولايته عليكم رسول الله يوم غديركم وأوصاني النبي على اختياري ببيعته غداة غد برحم وأوصى بي لأمته لحكمي فهل فيكم له قدم كقدمي فويل ثم ويل ثم ويل لجاهد طاعتي من غير جرم sigay Allahu akbar sangare aliko ni tendom mina nyera fi tiɲɛ a fɔ wallahi sangare ako folo min ye Muhammadu nabiyyi akhi aha ako bebe giri na Muhammadu min nɔfɛ na'am ko jigi b'a ka surunal do kan alkiyama jɔ do n'a ma kuma min kungo la wallahi kisi cogo t'i la a jigi b'o nabi ɲuman min kan a bɛ seli ko nabi ɲuman min ko ten a bɛ su ko nabi ɲuman min ko ten o nabi ɲuman ala ye min ci k'o k'a ka kira ye dɛ o de ye ne Ali balimakɛ e ko cogo di tiɲɛ kɛnɛ kan a sangare o de ye ne Ali balimakɛ e ko cogo di wallahi kɛnɛ kan naam aha a tɔ wɛrɛ bɛ yen nin kɔfɛ bilen n ko Bukari y'o de fɔ aha ko Bukari ma bɛrɛ fɔ Seydina Ali kan na'am nka n'a danna kelen ma o b'a bɔ o b'a bɔ sangare o b'a bɔ o ye jumɛn ye aw fɔ an ye ko kira ko Ali ma anta minni wa ana minka Allahu akbar sangare aw kama qala sallallahu alaihi wa sallam aliyun minni wa ana min aliyin siga t'o la a ko Ali ma e bɔra ne la wallahi wa ne yɛrɛ fana bɔra e la tiɲɛ a sangare e bɔra ne la wa ne yɛrɛ fana bɔra e la kɛnɛ kan wallahi a sangare e bɔra ne la wa ne yɛrɛ fana bɔra e la wallahi a tɔgɔ bɛ nin kɔfɛ ayi foyi tɛ a banna pewu jɔnni bɛ yen k'i tɛ a fɛ i ka kɛ kira balimakɛ alikiyama jɔ dɔ o ye jɔnni ye o tɛ wallahi nka ala y'a di Seydina Ali de ma tiɲɛ kɛnɛ kan fo don dɔ na'am a hijiralen ka taa Madina n'a ko a ka sahabaw ma ko a ye gɛrɛ min na bɛɛ balima yɛrɛ i la bi Allahu akbar n'a ye sahaba min tɛgɛ minɛ a b'olu sahaba wɛrɛ tɛgɛ minɛ a b'olu bari ɲɔgɔn na ko karisa balimakɛ aw k'a janto ɲɔgɔn na ɲɛnamaya la kosɛbɛ wallahi a ye Abubakar balima yira muhajiriw la ansariw la ka Umaru ta yira ka Usmana ta yira ka sahaba bɛɛ ta yira nka a banna Seydina Ali kunna o kɛlen mun kɛ Ali ibn Abi Talib alayhi salam karramallahu wajhahu o do koyi ale nana siga t'o la a nana a ɲɛfɔlen ji la a ko Ali ma kira ma a ko kuma i ye bɛɛ balima yira a la i ye bɛɛ sinji yira a la o kuma ne ta ye jumɛn ye Allahu akbar sangare kira ko a ma ko Ali a ko minnu ye kelen ye olu de bɛ kɛ ɲɔgɔn balima ye wallahi kɛnɛ kan min ni min ka kan olu de bɛ kɛ ɲɔgɔn balima ye o yɔrɔ bɛɛ alakira yɛrɛ taamana ka taa Ali minɛ k'i bari Ali la a ko anta akhi fi dunya wa fil akhirah a ko Ali ma ni balima bɛɛ na nin kɛnɛ in kɛ yan e de ye n balima ye e de ye n sinji ye wa yanni diɲɛ wuli cɛ ani ka taa se kiyama jango ma Ali e de ye n balima ye tiɲɛ a sangare o do koyi Ala wallahi
tɛmɛ ni kan sangare han a ko nabi ɲuman ba in dɛ naam o de ye n balimakɛ ye O don. a ma ban dɛ ayi a ma ban wa fiiri naam wa murankɛ don o don a karila a y'a denmuso ta k'a di yan wallahi bɛɛ y'a ɲini nka kira yɛrɛ ko ne bɛ ala kɔnɔ nin den in ka yamaru la wallahi n bɛ ala kɔnɔ nin den in ka yamaru la fatimatu zahra albatul النقية الطاهرة المقدسة والله بدوي سببه يا مني كوي اوكيرا أنيم بولا أبو غري ركمال كنكا غكيرا كو نعم ما جدي نغامبي على كي يامر قرآن سنغاري على نجدي على كرام والله أكو منو نيكلي نيوانا يلا نعم ودي نيوما ودو ودي نيوما كسبه bien vrai que ali balmake nga iddim so indam wallahi fatimatu zahra naam kira ya takadisi nalima ako kuma nintendo ni kira balmake ko tontere addim so chede ne e ko chogoti wallahi asangare kenaka ako hamza sayyidu shuhada ako hamza ni vladimir kema joddo ni sayyidu shu ko ka nyama ya ba de bolo ka drapo ba bolo kafiru ye chembi va ni kafiri muso o do asra matubi folo hindu ako ninde kira binakay aya bien boka dia ya bien boka dama ayinyi bari ala ako al maut qalilun alayka ya hamza ako sayaka dogo enyola Allahu akbar subhanallah ako hamza mi zona ka niti ka kira kuma bo sallallahu alaihi wa sallam wadan binake e ko chugoti wallahi atite moka tangare wa ja'far alladhi yutihi wa yumsi ako ja'far jafar mi sɔgɔma ni wula fɛ ale ni mɛlɛkɛw de bi ban ɲɔgɔn fɛ alijinɛ kɔnɔ ale ye kamanda ma alijinɛ kɔnɔ sabu k'a ye kɛlɛ dɔ kɛ kafiriw binna silamɛya kan a ye kɛlɛ dɔ kɛ kafiriw y'a bolo bɛɛ tigɛ ka bɔ a la ala kɛra y'a seereya jɔ ko walahi ko ala ye kama bɔ a la ko a bi ka pan alijinɛ rawdaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko wa o jafar min n'o bi pan alijinɛ kɔnɔ ka taa a diyaɲɛyɔrɔ la ala de y'o k'a ye a ko o jafar min o de ye n balimakɛ ye ne baden don sinji don e ko cogo di asangare wallahi o don kɛnɛ kan wallahi ko mɔgɔ t'i yɛrɛ fɔ kuma dɔw la mɔgɔ b'i yɛrɛ fɔ dɛ mɔgɔ b'i yɛrɛ fɔ kuma dɔw bien wallahi b'a fɔ dɛ kana waso mɔgɔw la de ko nafolo bɛ n kunna kana waso mɔgɔw la ko ne cɛ ka ɲi u ye nka i ye baara min kɛ walima ala ye nɛɛma min k'i ye wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith n'ala ye nɛɛma min k'i ye kuma dɔw la o fɔ sigayi o bɛ fɔ koyi sangare wallahi a bɛ fɔ a ko wa bintu muhammadin sakani wa ursi wallahi a ko alakira denmuso kira y'i bolosi denmuso min ma a ko fatima bad'atun minni yu'limuni ma yu'limuha wa yu'dhini ma yu'dhiha a ko fatima min filɛ nin ne kira farisogo don wallahi n'i ye fɛn kɛ fatima ye n'a diyara ye a bila i kunkolo la k'i y'a kɛ ne kira de a diyara ne wa n'i ye fɛn k'a la n'a y'a degun dala i ye fɛn kɛ ne kira de la min bɛ ne degun bari o bɛɛ to yen muso in yɛrɛ ka bonya sera yɔrɔ dɔ ma a fɔ ye ala kira ye nka ala y'a bonyani kɛ diyagoya ye ala kira yɛrɛ de kan o de kama n'a kun donna kira ka kuma o kuma kira tun bɛ wuli k'i jɔ ka musoba in minɛ k'a embrasser a ko n den y'i ye nka i bonyani ye ne ka diyagoya ye a sigilen bɛ sigila min kan kira bɛ wuli ka bɔ yen a b'a denmuso bolo minɛ ka n'a sigi ale yɛrɛ sigiyɔrɔ la Allahu akbar a tɛ tɛmɛ o kan a sangare wallahi wa ni fatima taara alakira fɛ yen ni kira taara fatima fɛ yen fatima tun b'a k'o kɛcogo kelen de a ko o denmuso sanuman in o denmuso belebele o furulabato den sirifuw bɛɛ ba
sirifu bɛɛ ba hasan badu husaini badu imam ali zajin al-abidina o mansour muhammad al-bakir ja'far sadiq musa al-kadim ali rida muhammad al-jawadi fo ka taa bila sayyid sharif usman madan haydarallah u bɛɛ ba u bɛɛ musoba min si min o de ye fatimatu zahra ye asangare kɛnɛ kan a ko wa n'i t'a dɔn o de ye n furumuso ye wa n daɲɔgɔn de y'ale ye ale de bɛ n ka so e ko cogo di walahi siga t'a la fiyewu sangare han mashubu yahmuha bidammi wa lahmi wallahi ne farisogo n'ale farisogo o de bi da kasi sangare o joli sanuma fila faralen ɲɔgɔn kan olu de ye diɲɛ sirifi bɛɛ di a ma wallahi o kɛra i m'a ye ala ko kuranɛ kɔnɔ marajal bahrayni yaltaqiyani baynakuma barzakun la yabghiyani o don a ko babolo fila bɛ yen babolo fila in u bɛ boli ɲɔgɔn kɛrɛfɛ nka kangala b'u ni ɲɔgɔn cɛ a dɔ tɛ dazago dɔ kan ko sabu baynahuma barzakun k'i k'a dɔn ko pɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ walima barazi de b'u ni ɲɔgɔn cɛ a dɔ tɛ dazago dɔ kan a dɔ tɛ boli ka ɲagami dɔ la yakhruju minhuma al-lu'lu'u wal marjan a ko lu'lu ni marjan o de bɛ poyi poyi ka bɔ o ba fila kɔnɔ lulu o ye hasani marjani o ye husaini tafsiritigi dɔw ko ten kɛnɛ kan o lu'lu n'o marjanu olu de filɛ anw bolo bi sayyid sharif osman madan haydara wallahi o don sayyid ahmed tijan haydara o don haydara wallahi o belebelew de filɛ anw bolo bi kɛnɛ kan olu b'an bolo ala k'u mɛn an kɔrɔ a ko wa hali bi ni tɛ n dɔn n bɛna n yɛrɛ f'i ye o fɔ n ye wasibta ahmed walada yaminukum a ko kira tun b'i bolo sin a mɔden fila min ma ko nin ye n denw ye nin ye belebelew ye o tɛ hasan ni husaini ye wa kira tun t'i bolo sin olu de ma ko mɔden filɛ n denw filɛ a ko wa i k'a dɔn kira mɔdenw a ko cɛba fila b'i ma alhasan wal husain sayyida shababi ahlil janna o do koyi a ko aljinɛ kɔnɔ funankew ka ɲɛma o de ye hasan ni husaini ye o cɛba fila in n'o ye kira mɔdenw ye a ko olu fa de ye ne ye u bɔra ne de la e ko cogo di wallahi kuma banna o sangare wallahi mayiga ale tun ye kuma donso ye wallahi sangare siga t'a la ayiwa basidi sherifu de do o sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah Sheikh Ahmed Tijan Haydara ana badew ana sinjiw u ye kɛnɛ sɔrɔ o kɛra sangare cɛmaw ye kɛnɛ sɔrɔ in de aw ka kɛnɛ ye o do belebele den belebele o do sangare nɔrɔtigi diɲɛ kunna woloba wallahi hasan bun sabiti a ye bɛɛcu dɔ fɔ alakira la sallallahu alaihi wa sallam ni ne ye Sheikh Ahmed Tijani ye kuma o kuma a b'i hakili jigin a bɛɛcu ye wallahi sangare o fɔ an ye
ako khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha نعم hasan bin sabit ko alkema ako alay edda ki kisi kabo lebu bema والله lebu tila jogo sira fe lebu tila wa dan jogo sira fe lebu tila ako akiriba fo alketola ka edda ayini ni ngade koybi fengi ke chogodi الله أكبر wasrif ke bo chogodi la Sheikh Ahmed Tidiane Haidara حيدرا ala ya fo chenyala ka so dawina ka so norola ka so dawla ka so makamala ka so barkala wa barkatigu be Sheikh Ahmed Tidiane fe جاء أسمري ala ka na fani barka آمين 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 mitmani ga إن mawdu'i شاء الله wasibta Ahmad نعم wala da yaminkum faman minkum lahu sahmun ka sahmi الله أكبر ako kuma Hassan da Husaini نعم ni tendon bi kan yere de fiye sayyidina Ali abi ka yere de foddoy وسبع ni tendon mi na yere fiye والله ni kira balma ke ko fe أدو nye Hamza nyo de وسبع sab obina mbina ke yoy Jafar o balma ke yenye o ko fe alkere demso no Fatima o furute yenye wa o ko fe aya bolo sia mode flam ni ma ko nunu ni ma min yu kan dala ikiyu kan ne kira ka kamnadi da ni ma min bana la aba ko mi bana ni Muhammadu la سيكاتولا kuma alamba nyini fe mo be kanu mo mi yende ni سيكاتولا سنغري والله ako den fla نعم olu de ne dewi e ko cogodi نعم ako no ko o beto isa نعم jeni be ko ala ni yoro do kiye ni silame kono iba fa ni nyogona kende ali ye we jeni de ko yo tigi fonyo we jeni أوتي والله أسنغري faman minkum lahu sahmun ka sahmi جاء jeni nga klani ni yoro bonyana kane ali tabo o jeni ayo foyit والله أوتي سنغري sababtukum ila al-islam turran نعم akone de beko islamiyana جاء sab kira chile نعم ko kira chiran dene kadija ko zona كسبة nga tarata نعم mogo ye sidna ali ni alakira sel tola yo الله أكبر sallallahu alaihi wa sallam عليم riwaya koti نعم o kuma nasro kira chiran dene e kiran kachidenya na nasro ali soni ngoro do sa جاء كنكا no kira de yalla mo أدو ayabo fo ko kuntu attabi'uhu ittiba' al-fasil ummuhu نعم ako wallahi ne kiran lazim ya gumbi tuga ko nga demse ya kono gumbi tuga ko iba fo de dabole ngurani obi tugu abako tugumi ako ne kumbi tugu ala kira ko tende sallallahu alaihi wa sallam abi kuma minu fo shufe ne de ba me abi kuma minu fo kle fe ne de ba me o kuma ntugura ko sini kle jen mi kira doka alibo o jeni أوتي والله أوتي سنغري سنغري ako ne bi do islamiyala domi نعم ndona de gulaman ma balagtu awana hulmi ako yasro hal madu balku ya kurukun الله أكبر كنكا ako ana albatalu alladhi la tunkiruhu نعم ako wanne de chefori cheforu na chefori wede ne aliye li yawmin karihatin wa li yawm silmin aglera domi na ali de jora سيكاتولا سنغري الله badru bo siriyo جاء كنكا badru tofe نعم gazwat ahzab obo siriyo كنكا والله سنغري ngokta butimu ba lakali نعم gazwatu ahzab do na bifoma ko handa ku ke أدو kira muhammad sallallahu alaihi wa sallam سليم amr ibn wudd al-abri akele ka dingel lata ka tichu islamaw ni nyonche والله ko kira ko jen mi boafe ni sera la aljina itay wa nasiri la aljina itay جاء والله سنغري do ko muhammadu do ko nga aljina sallallahu alaihi wa sallam mi damuru kele الله ba do chemindo wallahi سيكاتولا ba do chemindo أدوني ده والله أدوني nda ali de wulla kijo نعم ako kira mo mi boafe سيكاتولا kira ko ma ko ali ako ala ka barkat bi lay signi ya amru yede إيه الله أكبر fo chiya saba ها ma shima bo Wallahi. o ali kele de bora تقولي والله angara mo ali bole kira ko ma ko amrudo نعم ako kira ma mo go be ka jende la Kosɛbɛ. wala ni amrudo ne re ali سيكاتولا سنغري ne re ali والله علي دو وربا fala ta'dil bi ahli albayt khalqan نعم fa ahli albayt hum ahli siyada جاء kira somugo نعم kanu ni ma dama kenye Ai. ni ma manga wa fuka diewri ni ma tike kelenye وتككلي والله وتككلي سنغري ها
ala bɛ ka du dɔn a bɛ ne ta dɔn a bɛ nin ta dɔn nka n'i a ye minnu ci ka kira siganti ka b'olu ka du kɔnɔ o b'a yira ko a ye samadiya dɔ k'olu ye a ma min kɛ tɔw ye. tiɲɛ siga t'o la Sangare walahi a ka kuwaru kira ko Ali ma a ko kuma n ye diɲɛ d'i ma bɔ Ali bɔra kosɛbɛ ani kafiri ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔw la fo fɔlɔkɔ b'u tunu siga t'o la silamɛya ko tun bɛ ban a don pewu walahi nka Seydina Ali de jɔra a sabati la kɛnɛ kan ka Amru bun Wudil Amiri k'a bɔnɛ a ni la n'a min n'a y'a wele k'a ye kuma jugu minnu fɔ Alakira ma a ka segin ka bɔ o fɔli ma walima a nana ka bɔ yɔrɔ min a ka segin yen n'o kɛra tɔɔrɔ t'a sɔrɔ kosɛbɛ Sangare a ko Ali ma a ko n bɛ saya kɔrɔ dɔn musow ka taa fɔ ne siranna Allahu akbaru a ko mɛ n t'a fɛ k'e kɛlɛ koyi sabu i ka dɔgɔ n ka kɛlɛli la Ali ko n'i man gɛlɛn n b'i kɛlɛ da min ye nin fɔ kira ma fɔ a ka fara siga t'o la fiyewu Sangare Amru bun Wudil Amiri a y'a faga nin cogo la tan Allahu akbaru a kɛlen k'a faga Biharul Anwar kɔnɔ Alakira ko a ko darbatu aliyin yawmal khandaq afdal min ibadati sakalayn a ko Ali ka bamuru daɲɛ kelen handaku don k'o ka fisa ni dafɛ bɛɛ ka bato ye dafɛ bɛɛ ka fisa n'a bɛɛ ka bato ye siga t'o la Sangare wallahi siga t'o la nin de ye Ali o don kɛnɛ kan Sangare a ma ban hali bi dɛ ayi a ma ban a bɛ taa ɲɛfɛ a ko wa awjabali wilayatahu alaykum a ko wa ne Ali ka ɲɛmɔgɔya Ala y'o kɛ wajibi ye aw silamɛw bɛɛ kan wa awjabali wilayatahu alaykum rasulullahi yawma ghadirikum a ko ghadirikum don Alakira de ye ne k'a ka ɲɛmɔgɔ ye e ko cogo di wallahi kuma banna kana ɲina kuma in wuli yɔrɔ kɔ dɛ n ko dɔ de ko a bɛ Ali dɔgɔya Ali bi k'a yɛrɛ de fɔ a ye siga t'o la fɔ wa ma sɔrɔ Sangare wallahi ko mɔgɔ t'i yɛrɛ fɔ nkalon don tiɲɛ kɛnɛ kan kana waso n'i ka nafolo de kana waso n'i ka cɛɲɛ nka ni Ala ye bonya min k'i ye to k'a fɔ kuma dɔw la wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis jango n'i ma fɔbaa sɔrɔ a la wallahi o bɛ fɔ koyi ko murunin t'a kala lɛsɛ o ye tiɲɛ nka kuma dɔw la n'i ma siɲɛbaa sɔrɔ a la i b'a ni bunaki ka bɔ a kala la k'a kɛ k'a kala siɲɛ ka tila k'a don a yɔrɔ la o ti fɛn jɛ o baasi t'o la fiyewu Sangare baasi foyi t'o la ko sa finna a ɲɛna ko sa finna Sangare o tuma ne bɛ n da in tɔ kuru yan a ye mikoro di zikiridalaw ma Sangare a ɲɛna yɛrɛ de ko ba san tɛ jamana dana a b'a faga maribugu bakɔrɔba ngo kira nɔrɔ filɛ bɛɛ sande sankunbɛ bali ani kalo kunbɛ sago ye bani nɔrɔ filɛ